nit me basro da ngay mo anda frani miniti bisabay kita kaw fi anga folini wali mandombe awye amunu me lajel la wala sa kuna funu besro malikun ka ani jenfa wara kun ka ni atma sele bi bamananga kuna funina kuma bay kili Mikra no ye projet mu sigira ministry so fe mu nyashinu kalango kunga ko nyana walima anga jamana kono anu demembaga jakulu bank mondial a baranundu sigira singa kabeni lamsa do mekalo kle wolonvla ministry so yere konana la odi aka bi bamananga kuna funina kuma bay mu na wala aw ye soni konala ka foli kura ka anyeshi oma ina fanya fo bakuba kuna funu na tumna mikra oye projet mu aklina bora ministry sola mu nyeshi no kalanko kunganko nyana bolima anga jamana kono ani udemembaga jakulu bank mondial ka bolodi nyoma konnala projet yɛrɛ laɲini ye fɛn min ye o de ye kalanko bɛ se ka yiriwa Mali kɔnɔ cogo min na a baarandon kɛra ka bɛn ni alamisadon mɛ kalo tile 7 ye minisiri so la mun ɲɛsinnen don kalanko kunkanko ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔ ka a baara kɛnɛ kan dɛmɛbaga jɛkulu n'o ye banque mondiale olu tun bɛ yen ka fara maaba caman wɛrɛw kan Amadu Kamara ani Ibrahim Kulibali fana tun bɛ Serifula Jabaramuso tɔgɔ la. Ni lajɛrɛ min filɛ nin ye a ɲɛsinnen bɛ dɛmɛ ani dɛmɛ ma ka ɲɛsin minisiri so min ka baara ɲɛsinnen bɛ kalanko ma Mali jamana kɔnɔna na a kun ti dɔwɛrɛ ye yasa ka se ka belebele fara u ka dɔnniyaw kan an'u ka baarakɛminɛnw mun b'a to laɲini minnu bolodalen bɔ u fɛ olu bɛɛ lajɛlen se ka sɔrɔ ka bɛn ni u dɛmɛbaga jɛkulu ka laɲini ye. Effectivement, comme projet dilan projet ye ministère de l'éducation ka projet de an ka baara sinsinlen bɛ école dɛmɛ fɛn fɛn bɛ se ka école dɛmɛ ni mun ye n'i y'a mɛn ko jamana ka taa ɲɛ o y'a ye ko mɔgɔw former la formation dun o ye école de ye a sinsinnenba bɛ école de kan donc an kɔni ka hakilina na an miirila gouvernement n'o ye ministère de l'éducation ye a n'a ka partenaire banque mondiale ani fonds mondial de l'éducation partenaire mondial de l'éducation n'o ye GPE u jɛra ka sigi ka kuma kɛ ka hakilina falen ka projet sigi sen kan n'o projet tɔgɔ Mikra maintenant projet sigilen an bɛ kuma dɔw fɔ projet daminɛ na n'o bɛ fɔ ma document de projet o daminɛ na fɛn dɔw bɛ fɔ mais tali ɲɛfɛ a bɛ se k'a ye réalité terrain b'a yira la k'a fɔ fɛn dɔw bɛ se ka changer projet in confronter o ɲɔgɔnna da la mais o ta bali aw ka sigi ka kuma an tilala k'a ye tuguni ministère de secteur éducation na besoin ka ca kosɛbɛ besoin ka ca donc besoin dɔ la comme aw ɲɛ b'a la sa tableau ban b'a la o ye ka di lycée ma ani école fondamentale équipement fana dira service technique dɔw ma. Maa minnu garisɛgɛ donna ni minɛn kofɔlenw na u ka babu sintigi nisɔndiyalen foli ni waleɲuman dɔ kɛ ka ɲɛsin minɛn dibagaw ma ka jira k'a fɔ ko nin na mɔniba bɔ u sen na bawo a bi kɛ sababu ye u ka se ka u ka baaraw kɛ lafiya kɔnɔna na yasa u ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen se ka sabati ka ɲɛsin kalanko ma. An ye ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔn dalajɛ de la sɔgɔmada in na ɲɔgɔn dalajɛ min ni a bɛ boli baarakɛminɛnw dili de la kabini waati jan an ye kɔlɔsi dɔw kɛ département in kɔnɔ baarakɛminɛnko b'an na baarakominɛnko bɔlen minɛn wɛrɛw bɛ yen ni baara yɛrɛ tɛ se ka taa min yɛrɛ kɔ an mako tun bɛ o minɛnw na donc an y'a ɲini an ka baarakɛjɛkulu dɔw fɛ ni a bɛ fɔ minnu ma baɲumankɛ tɔnw n'an ko partenaires techniques et financiers ko u ka an boloma dɛmɛ cogo min na kalanko a sigilen do taabolo minnu kan olu bɛ se ka san sɔrɔ cogo min na ayiwa n'o tɛ taa minɛn minnu kɔ an y'o de laɲiniw kɛ ala y'a kɛ bi kalo damadama tɛmɛlen kɔfɛ a minɛnw bɛɛ sɔrɔla ayiwa olu minɛn ninnu dili an b'o de kɛnɛ kan sɔgɔmada in na. Ni baara ninnu bɛɛ lajɛlen musaka bɔbaga kɛra diɲɛ seleke naani waribonba ye n'a dagosi bɛ taa fɔ miliyari 4 a n'a kun ka fɛn na a ɲɛmaaw ka fɔ la laɲini don min taara ka ɲɛsin minisiri so min ka baara ɲɛsinnen bɛ kalanko ma Mali jamana kɔnɔna na n'o ye ministère de l'éducation nationale ye dakuruɲɛ kelen nin waribonba in jɔlen bɛ Mali jamana ye sira camanw fɛ yasa u ka dɛmɛ se ka ɲɛsin u ma cogo min na. An bɛ kɛnɛ min kan bi o ye gouvernement du Mali u ka projet dɔ bɛ yen a bɛ fɔ min ma ko Mikra anw banque mondiale bɛ min jukɔrɔma tonto an b'o ka kɛnɛ de kan o projet in de baara kɛ a ye minɛnw ɲini
minɛn mun ye tableau banw ye ekɔlidenw sigi la minɛn mun ye équipement solaire ye minɛn mun ye ordinateur ye pour que k'u di ministère de l'éducation baarakɛdaw ma afin que k'u ka baara nɔgɔya u bolo an b'o dili kɛnɛ de kan bi Mali ni Banque mondiale an ka jɛɲɔgɔnya a ma daminɛ bi jɛɲɔgɔnya barikaman don anw kɛlen bɛ ka wari kasabi min bila jamana in ka bolo kan bi c'est que dollar wari a bɛ n'o miliyari 2 bɔ projet minnu b'an bolo jamana in kɔnɔ yan a bɛ i b'a fɔ projet 18 ɲɔgɔn. Dɛmɛ in ni kɔrɔ fila b'a la a kun ye ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin Mali jamana ma ka bɛn n'a ka hakilina ɲumanw sabatili n'o dɔw bɛ tali kɛ kalan kɛnɛya ko ka se o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman ma. An ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan sɔgɔmada in na hɛrɛ de don hɛrɛba. Ministère de l'éducation nationale a bɛna minɛnw dɔ réceptionner c'est-à-dire minɛnw dɔ dira ma o cérémonie de kɛra sɔgɔmada ye ni mɔgɔ ko k'a bɛ sɛnɛkɛ minɛnw di ka fɔlɔ sɔrɔ y'a dɔn o ye nisɔndiya ye an nisɔndiyalen don sɔgɔmada ye fɛn caman ba 50 000 table ban c'est-à-dire ekɔlidenw bɛ sigi table minnu kan o caman de bɛ na kɛ ekɔliso bɛ na courant ko bɛ na ɲɛnabɔ parce que an bɛ énergie solaire installé yɔrɔ dɔw la o n'a ɲɔgɔn caman. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin dɛmɛ di kɛnɛ in a bi don Mali jamana a ka hakilinabaw sabatili la ka ɲɛsin kalako bunako ma min bilara sen kan diɲɛseleke naani wari bonba ani Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɛsin kalanko ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko pano minnu filɛ nin ye a bɛɛ lajɛlen baara kɛbaga kɛra société Amar BTP Sar maaw ye ka bɔ Tombouctou fɛ yen nɔ olu de ye pano ninnu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ni projet hukumu kɔnɔna na. Dulanci kɛnɛ Ased Sherif Usman Madani Aidara mun bɛ Bangoni Janginɛbugu la o kɛra yɔrɔ mun ni caravane citoyenne baara ninnu kɛra caravane yɛrɛ laɲini ye fɛn mun ye o de ye Bamakɔ jɛya ye a labɛnbagaw ka hakilina ye mun ye tile 15 kɔnɔna la ka taa Bamakɔ fan bɛɛ lajɛlen na ka maaw lafaamuya jɛya okumu kɔnɔna la cogo min na Bamakɔ jɛya n'o ye olu ka miirina ye an'u ka hami ye o bɛ se ka sɔrɔ an b'a ladɔnniya fana k'a fɔ a kɛnɛ kan forage 2 o mun bɔra an ka jamana ɲɛmayaso o yɔrɔ la o dili fana kɛra a kɛnɛ kan Sadio Siribe ani Dramani Malika sɔrɔlen don. Association Mali pour mon combat ni ale ka hamina ko tɛ fɛn dɔ ye bɛɛ siya wale olu bɛ se ka matarafa cogo min na an ka sigidaw la. Association Mali pour mon combat a ye hakilina kɛ ka sanga ni ministère de l'environnement, de l'assainissement et du développement durable o ka dɛmɛ ye ani dɛmɛbaga wɛrɛw. An bɛna caravane lancer Bamako n'a lamini Bamako Kati Kalabankɔrɔ an bɛna boli ka du quartier la ka du sugu la ka du école la ka maliyɛnw sensibiliser ka f'u ye nɔgɔko in an bɛɛ ta de don nɔgɔko ye an bana ni y'a ye an bɛ bana ni y'a ye ko caman b'anw sɔrɔ nɔgɔko ye anw de ka fɔ maliyɛnw ye nɔgɔko in denmisɛnninw mɔgɔkɔrɔba an bɛɛ de kan ka wuli ka fara ɲɔgɔn kan ka nɔgɔko in kɛlɛ k'u responsabiliser ka f'u ye mɔgɔ kelen tɛ se ka kɛ État ta kelen dɔrɔn tɛ en fait mairie kelen ta dɔrɔn tɛ an bɛɛ de société civile an bɛɛ de kan ka wuli ka fara ɲɔgɔn kan ka ne nɔgɔko in kɛlɛ o de y'a kɛ an ye ni caravane lancer bi an bɛna 15 jours kɛ ka taa Bamako fan bɛɛ ka mɔgɔw sensibiliser et on espère ni caravane banna Maliens bɛ changer comportement bɛ changer an bɛ Mali propre. Ni y'an ka caniveaux ta k'u lajɛ walima an ka sigidaw i b'a ye k'a fɔ mana min de bɛ k'a caman sababu ye ka inondation kɛ walasa nin taabolo kolon ninnu bɛ se ka dabila cogo min na Madame Doukouré Aïda Mboup a n'a ka association ni a dɛmɛbaw u bɛna tile 15 sensibilisation kɛ ka don duda ni duda Bamako commune bɛɛ lajɛlen ka taa ɲɛfɔli kɛ maaw ye nɔgɔ kɔlɔlɔ min b'a la k'a ɲɛsin hadamadenw ka kɛnɛya ma. On a plus de 400 poubelles. N'an taara école la, n'an taara sugulaw la, n'an taara quartier la, an bɛna poubelle di mɔgɔw ma, an bɛna u sensibiliser, u ɲininka nɔgɔko ye mun ye olu bolo, u ye mun faamuya, n'u y'a faamuya question réponse, vraiment n'an content na, an bɛ poubelle d'u ma.
Ministère de l'environnement, de l'assainissement et du développement durable ale ka nobla min kume kene kan aya ka nesonda jira ninga klaka association Mali proprement combat maufo kani hakilna nyumaina ministre chola nana kana bonya masegi ka association ka ministre anga jamana ka encouragement ko ke ka ira ka fo ambu ko wala ambu deme parce que ni en reka la nyini ministre so be politique blasenga mais ka se ka waleya fo jamanadenw de ka fara ɲɔgɔn kan ka se k'o waleyali ko o baara kɛ an b'o o kɛnɛ dɔ de kan bi donc o foli kana kan'o lase o bonyamasegin k'u ye ni min kɛlen filɛ nin ye laɲini kɛlen de don maliden bɛɛ kelen kelenna ka fɔ mɔgɔ bɔ mɔgɔ la siya ma bɔ siya la bɛɛ lajɛlen denmisɛn fara mɔgɔkɔrɔba kan bɛɛ lajɛlen de welelen don ka bɛsɛya wale k'a kɛ mɔgɔ kelen mana a ka sokɔnɔna jɛya sigida be jɛya ni sigida jɛra quartier be jɛya ni quartier jɛra jamana be jɛya lancement kun ye sigi fila ye sigi filanan o kun ye jamana kuntigi ni ale ye ji bondon fila ta ka di bankoninakaw ma i n'a fɔ a dɔnnen cogo min na bankoni mara kɔnɔna na jiko gɛlɛya ka bon yen kosɛbɛ o welewelema de selen jamana ɲɛma ma a ye ji bondon fila ta k'a d'u ma fufalaki min b'a to ka se ka caman b'u ka sɛgɛnw na cogo min na i n'a fɔ an balakaw olu min y'a sɛgɛn fɔlɔfɔlɔw ye o y'u ka nisɔndiya jira ka jamana ɲɛma fo a ka nin waleya ɲuman in na ani ka tila ka bankoni sigiba bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an fa an karamɔgɔ a Seyidu Sherifu Usman Madani Haidara ni ale yɛrɛ fana nin waleya ɲuman ninnu caman kɛ ka tɛmɛ taara ji bondo di maire ma maire ye Janginɛbugu CNS wele k'a da an ma o tuma kana se bi kɛra dayɛlɛli ye an bɛ Ala fo ka Ala barikada Sherifu Madani Haidara ale yɛrɛ bɛ ni ɲɔgɔn caman kɛ o nana ji bondo d'a ma Ala sababu jamana ɲɛma ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen ni o ye conseil spécial ye a y'a da don jibondo ninnu dili kunna sabula ko jamana ɲɛma yɛrɛ ka hamina ko ye nin de Mali yɔrɔ yɔrɔ bɛ k'a fɔ ko jibondo gɛlɛya b'u la bɛɛ ka se k'a sɔrɔ o de kadara kɔnɔna na bankonikaw fana garijɛgɛ donna u ka nin jibondo fila in na ko a tilala ka hakililajigi fana kɛ ko Mali yɔrɔ yɔrɔ ni jibondo gɛlɛya bɛ yen ni jamana ɲɛma tulo donna la nin waleya ninnu ɲɔgɔnnaw fana bɛ kɛ o sigida ninnu na. An bɛ yan œuvre sociale président ka adamadenya dɛmɛ n'a ka adamadenya sinsinlen hukumu kɔnɔna de la. An bɛ ka forage fila di bankonikaw ma bi président de la transition y'a mɛn k'a fɔ ko difficulté gɛlɛya mun b'u kan jiko la a y'o de mɛn donc a ko k'an ka na forage fila d'u ma parce que ale hakili la maliyɛn mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni difficulté b'a kan a mana kɛ difficulté nasuguya fɛn fɛn ye a b'a seko bɛɛ kɛ pour que ka se k'o problème ninnu wuli œuvre sociale bɛ yan o de kama an bɛ taa Mali fan bɛɛ an bɛna dɔ fara an bolofaraw kan ka dɔ fara an ka baarakɛtaw fana kan pour que maliyɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ka se k'a ka hɛrɛ sɔrɔ. An bolo donna k'a fɔ nin ɲɛnajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen baara fila de kɛra a kɔnɔ fɔlɔ o kun ye bɛsiya walew matarafali baaraw o baara dundun fɔlɔ o kɛra bi ni o ye lancement officiel de la caravane ye ni o hakilina taba ye association Mali proprement combat ka sanga ni ministère de l'environnement, de l'assainissement et du développement durable ka dɛmɛ ye ni ka kuncɛ ni jamana ɲɛma ka jibondon fila tali ye ka di bankonikaw ma. Mali islamique ka jɛkuluba au conseil islamique à Maniama, groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maniama, al-Islamia dɛmɛ tɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyd Sherif Usman Madani Haidara ka bangeli sankumɛ okumu kɔnɔna la al-Islamia dɛmɛ tɔn Ansaru ye tile kelen kɛrɛnkɛrɛn jɛya tɔgɔla ka ɲɛsi bangoni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la résidence chérifienne a baaraw kɛra ka bɛn ni alamisa don mai kalo tile 7 ye Abdul Karim Sakwa ani Baba Keita tun bɛ Sherif la jabaranso tɔgɔ la. Fédération Ansardine International Fadi ni ale ka jɛna ka yamaruya ye sous-commission cafin ani sous-commission eau et assainissement olu farala ɲɔgɔn kan farifoni kɔnɔna na kana an karamɔgɔ ka yɔrɔ a sanuya n'o ye an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara ye a baara bɛ don hakilila min kɔnɔ o de an karamɔgɔ bangene 12 mai o hakilaw kɔnɔ baara minnu bɛ boloda a nisɔndiya yirali kama ni ye o dɔ ye san 71 ni ala sɔnna an karamɔgɔ a b'o sɔrɔ 12 mai n'o ye san 71 nisɔndiya ye san 71 k'o kɛ bɛn ani keleya ɲini na adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ ka adamadenw wele kana keleya ni tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o ye fɛn ye o man ka tɛ ka tɛmɛ ten o hukumu na sous-commission cafin ani sous-commission eau et assainissement o maaw kɔni farifoni bɔra ka nin baara in kɛ ka kɛɲɛ ni ɲɛmɔgɔyaso ka jɛn ye ka n'u ka nisɔndiya yira an karamɔgɔ bangene in na n'o ye 12 mai nata ye. Alhamdulillah an bɛ Ala tanu ka Ala barikada ni an y'an bi an bɛ karamɔgɔ anniversaire hukumu kɔnɔna la an nana bangoni furani kama ani gidron k'a furan k'a jɛ pas anniversaire bonya kama karamɔgɔ san 71 o sɔrɔli diyara cogo min na an bɛna yɔrɔ furan ka yɔrɔ saniya ka bila mɔgɔw ɲɛ yanni dan ka se yan an bɛ cafin fo k'an ka ɲɛmɔgɔba fo n'o ye Baba Danbɛlɛ ye ale kan ka taa hijira
an b'ale fo ka barikada ale sago filɛ k'an bila nin bɛɛ la k'an ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo wulila o bɔra a diyara an ye tiɲɛna u bɛ ka baara in kɛ an sago la an mago b'a la cogo min na u bɛ ka kɛ ten tigi tiɲɛna an b'o fo k'u barikada n'an bɔra yen fana an b'an ka ɲɛmɔgɔw fo n'o ye fɛnkɛ sous-commissaire ɲɛmɔgɔw Jaya n'a ka mɔgɔw an b'o fo k'u barikada olu sago la y'an wele ka na ko an ka na yɔrɔ in furan an nana o kama an b'o fo k'u barikada ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo cafin o jitigi o maintenance o baarakɛ bonda fɛn bɛɛ an b'a bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ barikada bɛɛ wulila bɛɛ nana an ka wele jaabi an b'o fo k'u barikada o diyara an yɛrɛ sini kɛra laŋo ɲuman ala k'o di karamɔgɔ ma karamɔgɔ ala k'a mɛn ɲɛ karamɔgɔ ala k'a mɛn ɲɛ a n'a ka denbaya ya rabbi ala k'o kɛ diinɛ sago ye karamɔgɔ jɔn bɛ jɔda min na ya rabbi ala ka sen bama ye a sen min dingɛ min dara ala ka bama ye alhamdulillah an bɛ kadara min kɔnɔ n'o ye 12 mai an b'o de kadara kɔnɔ an karamɔgɔ ka bangeni an b'o kadara kɔnɔ n'o sera an bɛ wuli ka jɔ kɛ sigida la ka sigida sanuya ka se ka nɔgɔ bɔ silamɛw senkɔrɔ an b'o kadara de kɔnɔna na san o san an bɛ nin kɛ ka se ka waati bɛɛ la an b'a kɛ karamɔgɔ yɛrɛ tɔgɔ la olu ma se an b'a k'o tɔgɔ la nka nin ye karamɔgɔ ta ye 12 mai na an bɛ k'a k'o tɔgɔ la ka yɔrɔ bɛɛ sanuya silamɛya ye sanuya fɔ cogo min na ka se ka yɔrɔ bɛɛ sanuya ka sokɔnɔnaw ni gabugu kɔnɔnaw ni kare kɔnɔnaw fo ka taa se sirabaw ma n'o ye gɛtɔrɔnw ye an b'o kɛ k'o sanuya ka kɛɲɛ ni bi nin waati in ye bon o bɛ anw bolo o bɛ nisɔndiya de représenté anw bolo sabu ka d'a kan ni ala ye mɔgɔba d'i ma k'e ka si jan d'a ma o de bɛ nisɔndiya ko fɔ o bɛ ɲɛta ko fɔ o bɛ yiriwa ko fɔ sabu ka d'a kan kisi ni nɛɛma bɛ kira ye ale yɛrɛ danna san 66 ma a bɛ 63 ma u b'a fɔ an ye cogo min na dɔnnibaaw ka sɛbɛn cogo la nka ala sɔnna a mɔdenmisɛnninma n'ala y'anw n'ale tile bɛn o sera fo 70 kɔ ma o b'a yira ko ala mago b'anw na ka mɔgɔba to an bolo ka mɛn an bolo ka se ka an kunnafoni a b'o nisɔndiya ni o kunnafoni de fɔ an ye an ka faamu na an b'a deli ala fɛ 70 ɲɔgɔnna 70 caman bɛ ala bolo ala k'o danna ma kɛnɛya ni wasa kɔnɔ ala ka lafiya ka farikolo lafiya ka dusukun lafiya a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen a n'a nɔfɛtuguba ɲumanw ani kanubaw ani tɔnden kelen-kelen bɛɛ lajɛlen mɔgɔ mɔgɔ bolo donna nin baara la an y'a ɲini ala fɛ ala ka limana dani ma ala ka fanga dani ma ala ka kɛnɛya dani ma ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ka daminɛ sanfɛ fɔ duguma an ka ɲɛmɔgɔso tɔgɔ la n'o ye commission d'organisation ye ka taa bila fadi la ani seya ni kabini an b'u bɛɛ fo k'u bɔ waleɲuman dɔn sabu n'i y'a ye baara la an mago ma jɔ musaka olu bɛ se ka musaka bɔ ka d'a ma bɛɛ b'a dɔn nin baara ninnu ti kɛ musaka kɔ i n'a fɔ matériel ninnu n'o baarakɛlaw bɛna baara kɛ ala de kama karamɔgɔ ɲɛda kama nka matériel min don a da fɛ u ka ca kojugu n'a mago jɔra musaka dɔ u b'a bɔ ka d'a ma o la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn la hakilinajigi bolo ma an karamɔgɔ sedi sherif usman madani haidara a bangena mɛ kalo tile 12 san 1955 ni ala sɔnna mɛ kalo tile 12 a bɛ san 71 o dafa walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn an ka karamɔgɔ musa fɔn b'a lamɛn Burkina Faso kunnafonidisow jateminɛ jakulu Conseil supérieur de la communication ye a jira tarata tɛmɛnen k'a fɔ Faransi jamana jabaraninzo min nga laseli fanba bi boli farafina gun kan n'o ye TV5 Monde ye a jaw bi tigɛ Burkina jamana kɔnɔ ka sabu kɛ a bɛ kunnafoniw minnu di Burkina jamana ni Mali jamana ka lakana ko nasira fɛ kunnafoni jɛlenw dɛ Burkina kunnafonizo jateminɛ jakulu Conseil supérieur de la communication kan ni hakilina indali a bɛ don fɛn min da fɛ a ma ɲɛmaw ka fɔ la o ye ka baara in yɛrɛ kɛli sariyaw labato kunnafoni ditɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna lakanabaliya kɛlɛli kunga Burkina Faso jamana kɔnɔ ko jateminɛ bolila ka fɔ Faransi jamana jabaraninzo ninnu di tiɲɛ fɔ jango Mali dadoni min kɛra avril kalo tile 25 ko kunnafoniw minnu dira Faransi jabaraninzo ninnu fɛ Mali jamana kunga ko kunnafoni dicogo tɛ Burkina kunnafonidisow jateminɛ jakulu Conseil supérieur de la communication ɲɛma n'o ye Wendegudi Louis Modeste Ouedraogo ye a ka laseli la a ko filiba kɛra TV5 Monde jabaraninzo fɛ kunnafoni ditɔ bawo kunnafoni di sariya la a jirala k'a fɔ minnu bɛ ka kɛlɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen fɛ bi i man ka kɛ olu lapasaba ye i ka kunnafoni ditɔ wali kelen a man ka ye i ka kunnafoni ditɔ la k'a fɔ i bɛ ka dɛmɛ u fɛ k'u lapasa ko nka TV5 Monde jabaraninzo Faransi jamana kɔnɔ a ka kunnafoni di tun bɛ ka kɛ i n'a fɔ a bɛ ka maa ninnu de lapasa hakili jiginna Burkina kunnafoniko jateminɛ jɛkulu n'o ye Conseil supérieur de la communication ye a bɛ deli ka Faransi jamana jabaraninzo caman dulon avril kalo tile 27 ani juin kalo tile 18 a ye nin jabaraninzo kelen ɲangi ka sabu kɛ nin ko kelen ye Burkina kunnafoniko jateminɛ jɛkulu Conseil supérieur de la communication k'a bɛ ɲini
kunnafoni di sow bɛɛ lajɛlen fɛ n'u ma ɲa kunnafoni di kɔ u k'u jando kunnafoni di sariyaw la kabini san 2023 nazarala kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna faransi jamana a kunnafoni di so caaman ɲangi bɛ burukina jamana kɔnɔ k'a daminɛ RFI la ka taa se LCI ni France 24 ma ani Le Monde, Jeune Afrique nin bɛ ɲangina burukina dugukolo ka kunnafoni ko jateminɛ jɛkulu fɛ k'a fɔ burukina jamana walikele cɛcɛkana jamanaw bɛ ka minnu gɛlɛ k'a fɔ olu de namɛ ni lakanabaliya ye jamanaw nɔ k'u ka kunnafoni ditɔ bɛ ka kɛ olu dɛmɛni di. Saudiya jamana ɲɛmaw ye a jira Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump la k'a fɔ a b'a fɛ ka fɛn min ju jɔnin ye n'o ye k'a fɔ Detroit Mose Kouaji bolo bɛ lakana jagoyanin fin kulubali ka tajidoni ngurun kɛ ka Detroit Mose Kouaji bolo tɛmɛ a jana koya k'a fɔ ko Saudiya jamana bɛ don Ameriki jamana fɛ o naamu nɔ ko Saudiya jamana don dɔ tɛ kɔrɔfɔ lasera Ameriki jamana jabaraninso la min bɛ wele ko NBC News k'a y'a minɛ ka bɔ Saudiya ma ɲɛmaw ni Ameriki jamana ma ɲɛmaw yɛrɛw de yɔrɔ. NBC News kunnafoni di so ko Ameriki jamana ma ɲɛmaw ni Saudiya jamana ma ɲɛmaw ma se ka bɛn kan kelen kan wo in nɔ k'a sabu kɛ Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump a ma ko in juda arabula jamana ɲɛmaw la k'a fɔ a b'a fɛ ka nin hakilina bila sen kan ko projet Liberté n'o ye Detroit Mose Kouaji bolo tajidoni ngurun bɛ se k'u ka muɲuku maɲaka kɛ a ka Iran ka sɔn n'a kana sɔn ko Saudiya ma ɲɛmaw ko u balala ka fɛn in mɛn ka bɔ Donald Trump yɔrɔ bɔlɔlɔ nasiraw de fɛ o ma bɛn Saudiya ma ɲɛmaw ma o yɔrɔ bɛɛ Saudiya ma ɲɛmaw ye nɛgɛjuruko bɛ banamini u ni Ameriki jamana ɲɛmaw cɛ ka fɔ a bɛ ka ko min daminɛ nin ye k'an dɔgɔ don a rɔ ko an ni a b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ko an sindɛrɛ kelen filanan hali a daga yɔrɔ min bɛ an ka dugukolo ka Saudiya ni o ye Ameriki surasiya daga yɔrɔw ye k'a fɔ de ko kɛlɛkɛ pankuru dɔ de na wuli anw ka Saudiya dugukolo ka a ka kɛlɛkɛ pankuruw na k'o kɛtɔ tɛ wa a ka kɛlɛkɛ pankuruw tɛna fɔ k'u bɛ an dafɛ jamana wɛrɛ la arabula jamana wɛrɛ la anw ba ne a ka kɛlɛkɛ pankuruw ka wuli an ka dugukolo ka k'u bɛ wuli o dafɛ jamana na ka tɛmɛ n'anw ka sankolo ye ka Iran jamana bon an tɛna jɛ n'o fɛnɛ ye. Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump yɛrɛ ye nɛgɛjuruko bɛ banba ani Saudiya masakɛ de cɛ n'o ye Mohammed Ben Salman ye nka n'a ta bɛɛ Mohammed Ben Salman ma sɔn Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump bolo kɛra sababu ye Ameriki jamana ɲɛma ye hakilina in jɔ ni a kun ko a ma ko projet Liberté mais kalo tile 5 tɛmɛnen Donald Trump kun y'a jira k'a fɔ ko in bɛ daminɛ ka bɛn n'o ye nka o don kelen a sina ka jira k'a fɔ a y'a bɔ a ma mɔɔw kɔnɔ guanna a ye min kɛ dalaka ye o la ko Pakistan ma ɲɛmɔgɔ de kuma n'a fɛ k'o de y'a to k'a y'a bila jango kuma ka di Pakistan ma surunani donba Ameriki jamana ni Iran jamana bɛ se ka tɛgɛ nɔ bila kɛ bɛnkan sɛbɛn la ka mankan ban jogo min k'a bila kun y'o ye nka maa minnu sɔn min ka jan olu caman kɛmɛ k'a jira k'a fɔ Donald Trump y'a ye k'a fɔ dɛmɛba tɛ la ko in na di bawo Faransi jamana yɛrɛ o ka jago kɛ minan doni njagɛda sema CGM n'a bɛ jago kɛ minanw don nɛgɛ kɛsuw kɔnɔ k'u yɛlɛ kurunbaw kan mugu filila o ka Detroit Mose Kouaji bolo fanfɛlaw la Ameriki jamana kɛlɛkɛ kurun de kun bɛ k'o sɛnsɛ dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ a kɔnɔma dɔw jogina minnu bɛ ka furakɛ kabini o ko ninnu kɔni kɛra ka tugu ɲɔgɔn na Donald Trump sina ka ko in bila ye Iran jamana yɛrɛ ma ɲɛmaw sa olu kɛlen ka mɛn ko Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump kɛn bɛ k'i doni hakilina dɔ la ka diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaaya sous Conseil de sécurité sɛgɛrɛ Detroit Mose Kouaji bolo labilali ko kunga n'o ye k'a fɔ diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaaya so ka a dɛmɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka ŋwara da Iran jamana na Detroit Mose Kouaji bolo bɛ se ka labila cogo min Iran jamana ma ɲɛmaw ko u bɛ a ɲini diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaaya sous Conseil de sécurité fɛ u kana sɔn ka don Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump nɔfɛ hakilina in nɔ Ameriki jamana ɲɛma ni minnu bɛ hakilina kelen na o kɔrɔ o ye Bahrain, Qatar, Saudiya jamana, Émirats Arabes Unis ani Kuwait nka nin da siɲɛ fɔlɔ ye hakilina in ka ta dɔ fɛ Bahrain bɛ deli k'a ta avril kalo la ka se ni a ye diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaayaso la nka tuma min na ni se kɛra ye ni sigi kɛra a kan ɲɛmaayaso jamana 15 ma bɛɛ kan kelen kan dangɔrɔba fila bɛ yen minnu y'u banamini ani kɛli cɛ Irisila ani Sini jamana
Pakistan min ye surunani donba ye o yidaki bombo ye kwa jenina balabalale beka ka ala. Colombie jamana fene itake oyi. Nga irisila jamana la sigide mi mejenselege ni toma Nations Unies nyama ya sokono. Oya yira kafonia ye uyu bana mini ko ini keliche. Ka detrador moze kwa jibulo dayele libo amoina fo Bahrain ngunye alanyini njugo mi. Ko irisila jamana manyema oya ye kafona kera. Oye jenselege nani era sharia do de sosoleye. No e droit international ye kilin flana. No tera ka kebe ko jenselege nani toma Nations Unies nyama ya so conseil de sécurité ko nzona ko imo akake. Ku Donald Trump na do o namu fe ninga do fara kele fanga ka ani Iran jamana che ko irisila jamana tise ko NATO ye ko kulukulu. Chrétien ya nyamaba Léon 14 kabeni me kalot le wolonbla ala musaye aye Amerike jamana nyama Donald Trump ka ministre besimila. Ministre me nyashima Amerike ni jamana wara ni nyonje ko nyanyana bo monni o ye Marco Rubio ye. Nga jana ka bisimila chrétien ya nyamaba Papa Léon 14 fe. Léon 14 kunye ajira ka fo aketo ka Amerike jamana ministre bisimila amadala ka fo ufla da bisongasi fonyango mo mime ale chrétien ya nyamaba Léon 14 ni Amerike jamana nyama Donald Trump uche akoni NATO do efe kumanyonya biseka kechuko me Amerike jamana ni chrétien ya nyama ya soche na manye ko jien fanga usigi chukula kien do chrétien ya nyama ya sobe Italie kono nga bina fo adama jamana fana ministry ya joyoro ba kono lasigi den joyoro ba kono dakuru nyakele fanga be sigi chukula jamana do kono chrétien ya nyama ya so fanga fene sigi me o chukoro halino ya soro abe Italie faba la Rome okumana ministry be kana Italie fabala Rome chrétien ya nyema ya so kono Vatican kumanyonya de la Amerikini chrétien ya nyema ya soche obara ukanga tata chuku uminuna chrétien ya kuna foni disra ukafola oya Amerike jamana nyema Donald Trump ka ministry Marco Rubio ani Papa Léon 14 mana klanyonyela ani Papa Léon 14 ka korosigi unobi kena fo ministry jatiw anolu bi kumanyonya udamine Amerike jamana ni Vatican biseka uteka de nyon mo choko mi bara nyonya nasrafe. Papa Léon 14 ani oye chrétien era nyama baye aleko abidala kafo kuma nyonya inake nafaye chrétien nyama ya so Vatican ni Amerike jamana che unaseka nyomvamu konga atabla kungolola kafo fonyongo mimbe ni Amerike jamana nyama Donald Trump che ko dabina se omo aleni Donald Trump ka ministry che ni oye Marco Rubio yani ni nguna foni nungunje Donald Trump Gweleya mimbani chrétien ya nyema ba Papa Léon 14 che amanyini ka fembo olabao ayikuma tatunka ajira kafo chrétien ya nyema bibina ni oye Papa Léon 14 abeka jien chrétien kerengere ni na catholique u bela jere bla farati dangala ba Donald Trump ka fola ira nyema na beka kelefe ka bali mugujugu maradela Donald Trump madda Papa Léon 14 dama borondolimo ayi nyashi nazarala jamana nyama domo kerengere ni nyana Italie re jamana mi ni Vatican be okono chrétien nyama ya so be okono o ministre nyama muso Giorgia Meloni ayo fene jaki kafo ne yimiri kafo o be nazarala jamana do nyama yala o kalaba ka yeni Iran jamana ka mugujugu maraye ko kuma shuli kodo Donald Trump be ko fo muna ko Italie jamana masonga faraka Iran jamana kelelila doko hun laba nununa chrétien bolo fara katoliki anyema ba ni oye Papa Léon 14 akala selula bato keto aba nyini jien setiki jamana ufe ukake basiki karamogo ye kake sabali bauye okuma do de photo Amerike jamana nyama Donald Trump yera ye akapmano ode mabe Amerike jamana nyama mo bawo chrétien bolo fara katoliki nyama Papa Léon 14 ya jira ka fo kele mi mesina ni arabula kono nani Iran jamana keleliye koko nyumande ode mabe Donald Trump mo abre likalo letani zabate mene Amerike jamana nyama Donald Trump ye kumata bololoka kafo chrétien bulu fara catholique nyama ba Papa Léon 14 ani joyoro imanga kwa nyine naka na chogo ko joyoro inade ni Donald Trump kunde Amerike jamana dengele ngundike jien papuye aleka demede ya to akera papuye o yakele kuna daliye ka sabu ke Papa Léon 14 yere Amerike jamana denye Papa Léon 14 ye ajira ka fo
chrétien nyamaya so kono ya Vatican ni Donald Trump kambe ko Iran jamana ka mugu jugu mara kadaye kwa ka donga fo chrétien nyamaya so kono fura dama de be ka jira ka fo mugu yere de mara li de manyi o kuma kele fenena Bani Israila sura sido yira Liban va do fe yoro imine na ke ufe nyanguma chrétien ya tamanjie mimbe kerengere nyana Nabila Isa ba Mariama odlale ko mo bugo kenana ko ja ko jo yoro mina Bani Israila sura sike de ala mineka sigareti mene ka to do Nabila Isa ba Mariama tamanjie jole dakono ofena ye chrétien ya toro jienyefe nga Bani Israila sura siya nyama ya so ye ajira ka fo sega sega li dayele la sura siya kono kuna nyenye ngani ndashien folo ni nanyo nakake ulibangele ngono Nabila Isa ere atamanjie mimbe Bani Israila sura sido fene ala mine ko burujai nimbeke mbe sababu ye ka jien chrétien undoro adundo mbe ka fo Bani Israila jamana ukame ko uye Yahudi okoro Nabila Musa katasira minu mbanaka Isa lakodo nabi nyumanye ono sura utara Nabila Isa tamanjie buruja liba umada umoka laba ka ba mingeme musobai utamanjie jole liba ka sigareti mana ko do udakono ofene jien chrétien undoro Almain ka uka ministry menya shime Almain jamana warani nyonje kwenye na bo umoni oyo yuan ware fuliye ayira ka fo akaka yelema ka do nazara la tomba Union Européenne sigi chugo mimbise ka sababu ye ka nazara la tomba Union Européenne ke tonjo lenye kerengere ni nyana na fora ko ka kuma nazara la tomba Union Européenne ni jien fan ware konya wunyana boli kunga ana lakana ko nasraw yuan ware ful ni oye Almain ka uka ministry ye ako asago ye yelema ka do nazara la tomba Union Européenne kono chugo di folo Mao kumani nazara la tomba Union Européenne ma nyama uye nyonzoro ujabala la Belgique du bala Bruxelles hakilina do tali kunga ubila baka dese ga hakilina inda ka sabuke munye jamana muga ani wolo bla umino mba kono dosoro la minyi bana mine ani keli cha bi blaye ko desira da blaye okuma jamana hakeni do mana toka soro o jamana hakeni ka ke jekulu ye ka ke nazara la tomba Union Européenne kuma daye hakilina do talilo kunga ko kuma be jamana kelema na soro ki bana mina bi blaye ko te koye ay ko rafo en lase la jado de seve min zigira senga Fondation Konrad Adenauer fe banyu mange tonyo yi yuan wade full Almain ka uka ministry akwa ka kamfana nazara la tomba Union Européenne akan no ya seradi nazara la jamana umo minu mba fe ka ke atonde unyi amabula donya ka fo ministry kokoro donedo ni hagli naina jamana nyama fe no oye chancelier Allemagne Friedrich Merz ministry ya iraka fo ni no ya sera dira nazara la jamana umo minu nya kanuka ke nazara la tomba Union Européenne ton jamana uye anuka to korodo ba okonu make ma wore unake wale gele do ka faranyonga kata to wore shigi ofena dafe Pologne ga uka ministry menya shime Pologne jamana wore ni nyonje kwenye na bo moni Radoslaw Sikorski ale ya iraka fo bi atlubero ko Slovakie ministry nyama Robert Fixu kanga tama ke kanyeshin irisila jamana mo mekalot le konondo adu dombe kafo nazara la tomba Union Européenne kono ufe kute irisila kunyi o kunga ni Robert Fixu Slovakie ministry nyama akera ta fenyi irisila jamana kono ka donga fo atebe nazara la tomba Union Européenne jamana nyama umo ubise ga ndayoro soro farla ni fengelende Robert Fixu Slovakie ministry nyama abeki ibana minini minge na folo dilila Ukraine jamana mo nazara la tomba Union Européenne fe akabo onikeliche akwaye kuna funi do ulame ka ye ka fo Slovakie ministry nyama Robert Fixu be kata irisila kono me kalot le konondo onakera abese ka minge nazara la tomba Union Européenne jamana uye adairo ka soro ufarla oye ka bo Ukraine jamana ni na folo soro liche ka bo nazara la tomba Union Européenne kono amalo ya ka fo ninye Pologne ministry ka kuma no ya le doye nonde akunye kuma gwele mvo kateme akungu Slovakie ministry nyama boto Slovakie panguru la kabita irisila ateteme ni Pologne nguna na koninye onganinze Pologne ma nyema uye kuma imbla amalo ya ka fo Slovakie ministry nyama Victor Fixu be kata irisila jamana kono kasangani
donba dɔ de ɲɛnamayali ye iresila jamana denw fɛ furubakɛlɛ tako filanan nɔ iresila jamana jɔra nazarala jamana caman jigiya la tuma min na ni Almaɲi fanga ko fɔ a ka nazarala jamanaw minɛ kelen kelen o y'a sɔrɔ a tilala Faransi la fo Faransi jamana ɲɛma o don Charles de Gaulle o bolila ka Faransi bila ka t'i yɛrɛ kalifa Angleterre o y'a sɔrɔ Faransi minɛna Almaɲi fanga fɛ Adolf Hitler n'a ka kɛlɛcɛw farafindenw de tun bɛ ka sa Faransi ye a don nka jamana ɲɛma yɛrɛ bolila ka t'i yɛrɛ kalifa Angleterre iresila jamana denw a surasiw olu de ye wuli ka jɔ kɛ ka Almaɲi fanga sɛbɛkɔrɔ kɛlɛ Adolf Hitler n'a ka fangajugu n'o ye naziw ye ka iresila jamana dɛsɛ ka minɛ Almaɲi fanga fɛ o don a bɛ wele ko URSS Almaɲi dɛsɛlen ka iresila jamana minɛ n'a y'i kɔda iresila jamana tilala k'i da nɔfɛ a kun ye Slovaquie min minɛ iresila jamana taara Slovaquie minɛ Almaɲi jamana la Slovaquie minisiri ɲɛma Victor Fixo bɛ ka na o bonyamasegin de la iresila jamana kɔnɔ n'a sera iresila mɛkalo tile kɔnɔntɔn tasibila yɔrɔ min bɛ yen a bɛ taa jiri feere da ka kɛ tasibila ye ka ɲɛsin surasi bile ma u k'a ma ko soldat inconnu n'a ma dɛsɛ fana a b'a fɛ ani iresila jamana ɲɛma Vladimir Poutine fana ka ɲɔgɔn ye ka kuma. Hamala Sidibe n'ale gafe sɛbɛnna ye u k'a ma écrivain a ka gafe wɔɔrɔnan a y'o tɔgɔ da Mali silamɛw ka jɛkuluba au conseil islamique ma ɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru o ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Haidara denkɛ a Seyid Badara Aliyu Haidara de la a ye a yira k'a fɔ ko a Seyid Badara Aliyu Haidara ale mun ye an ka bɛn maya la président ba ani a hakilina taba ye gafe in kɔnɔ a yiralen no k'a fɔ ko o tagabolow bi tali kɛ i n'a fɔ kurukanfuga a article 7 la ka taa bila Bible fana chapitre Matthieu 5 fana la fo ka taa bila alikuranɛ sanuma fana kɔnɔkow la an b'a a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka gafe ɲini k'a kalan k'a kɔnɔko dɔn walasa ka se ka faamuyali caman sɔrɔ a la. Alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansar bolofara min bɛ sigida filanan na ka kɛɲɛ ni Mali silamɛw ka jɛkuluba conseil islamique ma ɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Haidara ka bangeli sankunmɛ u kɛlen no ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ lajɛlen ka ye jelidiba la u kɛlen no ka mun labɛn ka bɛn ni kardo mɛ kalo tile 10 foyer des jeunes 15 ans bugukaw fɛ yen nɔ a baaraw bɛ daminɛ nɛgɛ ɲɛ 8 wagatiw a ɲininen do bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka ye a kɛnɛ kan walasa jelidi nafa minnu b'a la ni ye jelidi i bɛ se ka kɛ sababu ye ka maaw ni kisi ni maa mun bɛ fɛ ka kunnafoni jɔnjɔn wɛrɛw sɔrɔ olu bɛ weleli kɛ 66 94 31 00 wali kelen 77 59 92 91 faamuyaliko ɲuman dalen do nin kan sɛbɛn in tɛgɛ nɔ bilala alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansar bolofara min bɛ sigida filanan na o ɲɛmaaba ni o ye président ye ale de fɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ kɛ k'a ɲɛsin an ka techniciens ma o fana de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma in ma kunnafoni diso ɲɛmaa so fɛ an cɛ aw ka lajɛliw la a kan bɛn ni Ala sɔnn'a ma.